Sherifula TV filɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ kabi yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔn ani barikada an bi o ta k'o di filɛbaw ani kanuba bɛɛ ma karamɔgɔ fanɛ ka ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ an ka jamana cɛ bɛɛ kan bɛɛ k'o sabati jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲini Ala fɛ ba Mali Ala ka kolo suma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ani waleɲuman dɔn foli di an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma a Seyidi Sherif Osman Madan Haidara k'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni lamɛnko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ fana bi an bɛ le 17 juin an tɛ juin kalo la 17 juin 2026 an bi établissement Ousmane Traoré Sisawanɛ n'i ko OTS bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ale tɛ dunan ye maaw tulo la fiyewu électronique minɛn fɛn o fɛn bɛ yen n balimakɛ n balimamuso a kuranma fara batiriman kan bɛɛ b'o dɔn bɛɛ bɛnn'a kan o ɲuman ɲuman k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma nimisa i ka waribɔta la wuli ka se OTS ka butikiw la a ka nin butiki belebeleba de nin filɛ nin ye immeuble ni magala dugu ma coyi karamɔgɔ fana n'i donna yen i n'a dɔn k'a fɔ ko yeko bɛ fɔ ko ban pewu OTS ka panneau marqué OTS a ka batteries ka daminɛ batteries la batterie gèlemaw ka taa se a lithiumlamaw ma a fitininw n'a kumabaw panneau yɛrɛ a fitinin n'a kumaba double face panneau minnu bɛ yen n'u fanga ka bon kosɛbɛ hali ni dibi bɛ yen o bɛ charger marqué OTS la OTS nan bɛ o caman ba an bɛ don min na i ko bi karamɔgɔ fana an y'a fɔ kanubaw ni filɛbaw ye a ye baara di maaw ma minnu ye san caman sɔrɔ a la bamananw ka kuma don san dan faligɛ n'i ma falikan kɔni mɛn sirafara caman i n'o kɔni dɔn OTS kɔni an bɛ don min na i ko bi a n'a ka mɔgɔw électronique minɛn kɔni a kuranma fara batiriman kan maa ti foyi f'u ye u kan u b'a ɲɛdɔn fo ka taa fɔ u b'a ɲɛdɔn batiri lithium ka taa se lampadaires automatique minnu bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma karamɔgɔ fana i bɛ minnu minɛ i tɛgɛ la ka yaala ampoule chargeable minnu si ka ca u yeelen ka bon i bɛ minnu don i ka so ni courant tigɛla u bɛ se ka mɛnɛ ka waati jan kɛ k'i lafiya ventilateur chargeable ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma o tɛ se ka butikiw la n'i nana yeko bɛ fɔ ko ban ni daba naani kelen na karamɔgɔ fana an bɛ bɔ kuma na daba naani kelen na butiki min bɛ yen a ka ca butiki 5 ye ni daba naani kelen na i bɛ bolo turela la butiki wɛrɛ bɛ yen ka yanni ka se montre ba ma butiki wɛrɛ bɛ yen imamu bala k'ale ka carré butiki 2 bɛ yen dibidani na butiki wɛrɛ bɛ yen goloninɛ fana butiki wɛrɛ bɛ yen dabanani fana na butikiw caman bɛ yen ka taa se i y'a faamuya b'a la Borobabugu OTS ka butikiw bɛ nin bɛɛ lajɛlen na tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin bɛɛ ka suguw ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u ma karamɔgɔ fana ɲininkali minnu b'an bolo ɲininkali dagabana minnu b'an bolo n'Ala sɔnna a ma baara kɔnɔna na mɔgɔw bɛna bɔ a kalama an ka tɛmɛ ni baara ye merci beaucoup. N kɔrɔkɛ e ni ce n b'a ni ce an ba basi t'i la kɔni basi foyi tɛ n na walahi i ka denbaya basi foyi tɛ denbaya n b'i ɲininka i dɔɔni don i sɛgɛnna kojugu n sɛgɛnna walahi i ye waati jan kɛ i bɛ jɛ i tɛ gagné mais n bɛna nɔgɔman d'i ma ka nin d'i ma i k'a kɛ soma sama ye o bɛ diya i ye o bɛ diya n ye kojugu n ka di ye walahi nin ka di n ye a bannen filɛ nin ye ko nin ye so dɔ de ye ni jɔn bɛ kɛnɛma i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ maaden ye fiyewu o ye so jumɛn ye kaburu de ye maa b'i to kaburu kɛnɛma ka maa dalen ye de bɔn n'i bɛ kɛnɛma kaburukɔnɔmɔgɔ de bɛ kɛnɛmamɔgɔ ye sinon kɛnɛmamɔgɔ tɛ kaburukɔnɔmɔgɔ kaburukɔnɔmaa bɛ maa ye bilen de k'i to a bɛ mɔgɔ kumakan mɛn anw de t'ale ye n'an y'a dɔn ka ban anw de t'ale bila i ma ɲininkali in faamu dɔɔni nin tɛ suko ye nin ye ɲɛnɛmanko de ye k'i ɲɛnɛman to kɛnɛma de ye i bɛ mɔgɔw ye so kɔnɔ yɔrɔ n'i kɔni bɛ kɛnɛma n'i ye mɔgɔw ye du kɔnɔ n'i donna i bɛ mɔgɔw sɔrɔ yen a bɛ mɔgɔ sɔrɔ nka n'i donna du in kɔnɔ i tɛ maa den ye i bɛ mɔgɔw ye kɛnɛma nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ maa ye mo tiɲɛ yɛrɛ la ma se k'o dɔn o to yen cɛ 5 di yan min bɛ daminɛ Ala i ka teliya i ka teliya Amidu kelen balo a kɛra problème ye n kɔrɔ i ni dɔn n kɔrɔ i yɛrɛ ni jɔ n y'a dɔn basi kɔni t'i la basi bɛ n na mun basi b'i la mun basi kan ka kɛ mɔgɔ la o kɛnɛya de kɛ ni kɛnɛya bɛ yen ka ban alhamdulilayi kɛnɛya dama tɛ fɛn bɛɛ ɲɛ koyi
ni kɛnɛya b'i la fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ. I ka kɛnɛ n'i ma to dun a bɛ kɛ cogo di. n ko maa kɛnɛma ti dɛsɛ to la sa sɔn kɛnɛya in ma bani. maa kɛnɛma bɛ kɔli to la. o tuma ala k'an kɛnɛya. Ami ala ka kɛnɛ. n b'i ɲininka i dɔɔni don n'i gɛnna n b'a fɛ ka soma sama d'i ma o na diya i ye. n'i ye soma sama di yan n b'a di yɛrɛ ma i ka taa di ka mɔgɔw ma. o tuma a diyala n ye ɲininkali min i b'a dɔn wa. ko tiɲɛ bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la mɛ ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na kodɔnnaw ka kuma don ko tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mɛ ko fɛn kelen bɛ yen o bɛ tiɲɛ bɔ k'a bin o fɛn kelen ye jumɛn ye. o tɛna kɛ hakɛ ye sa an y'o kɛ hakɛ de ye. hakɛ kelen kelen. wayi. n'i ye hakɛ ye ka tiɲɛtigi bin i tɛ tiɲɛ kan. o de b'a bɛɛ bali. n'i y'a mɛn hakɛ tiɲɛtigi don tiɲɛ tɛ. o de b'a bɔ k'a bɛɛ bali. ayiwa n kɔrɔ ala ka siw di nka i m'a sɔrɔ cɛw k'an bɛn. n kɔrɔkɛ e ni ce. n y'a dɔn baasi t'i la. n b'i ɲininka i dɔɔni don n'i gɛnna Usumani Tarawele Sisawanɛ OTS nin y'a ka lampadɛri kura bɔlen ye min yelen ka bon a si ka ca n bɛna nin de d'i ma i k'a kɛ soma sama ye o bɛ diya i ye wa. awɔ a bɛ diya n ye. o ka di kosɛbɛ. awɔ. ko nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ kuma tɛ yen mɛ n'i t'a kɔnɔ i bɛ kuma mɛ n'i donna dugu in kɔnɔ dɔrɔn i tɛ kuma bilen o ye dugu jumɛn ye. n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma bilen. kuma tɛ yen. kuma tɛ yen. fo ka t'i bɔ. fo ka t'i bɔ. n'i donna dugu in kɔnɔ dɔrɔn kuma de tɛ yen bilen fo k'i bɔ. a bɔn fo ne ye question wɛrɛ di n'o tɛ n tɛ nin dɔn dɛ. question wɛrɛ d'i ma. awɔ. question wɛrɛ min bɛ yen nin ye so dɔ de ye k'i to kɛnɛma i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ mɔgɔ ye. o ye digiɲɛ de ye. ɔ digiɲɛ tɛ e ka taa e ka t'i ka baara la. merci. n kɔrɔkɛ e ni ce. aba n y'a dɔn baasi t'i la. baasi foyi tɛ. i dɔɔni don n b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka OTS ka ampulu chargeable kura bɔlen d'i ma ayi nin ne ye lampadaire min yelen ka bon a si ka ca. awɔ. i bɛ nin diya dɔn wa. bon dɔɔni. hali ni courant t'i ka so a bila tile la dɔrɔn panneau b'a charger n bɛn'o de d'i ma. awɔ. o ka di ye. a ka di. min bɛ k'an kabakoya ko nin ye so dɔ de ye ni jɔn bɛ kɛnɛma i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ maaden ye fiyewu. n'i donna a kɔnɔ i tɛ maa ye. nka n'i bɛ kɛnɛma i bɛ mɔgɔ ye. dibi. dibi jumɛn mun y'a kɛ dibi ye. parce que n'i bɛ dibi la e mɔgɔ ye kɛnɛma. mais n'e bɛ dibi la mɔgɔ t'i ye. ɔ ne bɛ dibi la mɔgɔ t'i ye o tɛ fini finman b'i la. n kɔrɔ o tɛ cɛw ala ka sugu ja merci beaucoup merci. n kɔrɔkɛ e ni ce. ba an cɛ. n y'a dɔn baasi kɔni t'i la. baasi foyi tɛ na la. i dɔɔni don n b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka OTS ka lampadaire kura bɔlen d'i ma nin ko bi maliyɛn bɛɛ yan n bɛ don min na i ko bi. non nin ka di maliyɛnw caman ye bi. yɔrɔ a yelen ka bon a si ka ca. a si ka ca. ni mago tɛ kuran na n'a ye ja jɔ a bila tile kɔrɔ dɔrɔn a bɛ charger. n bɛn'o de d'i ma. o bɛ diya n ye. min kɛ mɛ k'an kabakoya nin ye so dɔ de ye ni jɔn b'a da la i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ nka n'i donna so in kɔnɔ i tɛ maaden ye o ye so jumɛn. n'i jɔ a da la. i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ. i bɛ mɔgɔw y'a kɔnɔ mais n'i donna a kɔnɔ. i tɛ maa ye. i tɛ maa ye. o ye so jumɛn. o ye hakili ye. ɔ e ye hakili ya. ni jɔn bɛ hakili da la i bɛ maa ye. awɔ o ye ne ka faamu ye. i ka faamu ka ɲi nka i n'anw ka jaabi tɛ kelen cɛw ala ka siw di. merci beaucoup merci. maakɔrɔ i ni ce. n b'a n cɛ. n y'a dɔn baasi kɔni t'i la. baasi foyi t'a la. i dɔɔni don n b'i ɲininka n'i gɛnna i denkɛ don n b'a fɛ ka OTS ka lampadaire kura bɔlen d'i ma nin ko bɛ maliyɛn bɛɛ tiɲɛ tɛ. awɔ nin ka di n ye n'u ye nin sɔrɔ nin ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ. ala ka to i ka sɔrɔ. ami ami ami. min kɛ mɛ k'an kabakoya i b'a dɔn wa ko nin ye so dɔ de ye ni jɔn bɛ so in da la i bɛ mɔgɔw ye nka n'i donna so in kɔnɔ i tɛ maa ye o ye so jumɛn. o ye tele ye. tele. tele kelen kelen. télévision awɔ i b'ale ye i bɛ mɔgɔw ye a kɔnɔ mais ni i y'a dayɛlɛ i tɛ foyi ye a kɔnɔ. nin ye tiɲɛ ye a ye tɛgɛrɛ fɔ maakɔrɔ kun. maakɔrɔ i ni ce. n b'a n cɛ. n y'a dɔn baasi t'i la. baasi foyi tɛ. i dɔɔni don n b'i ɲininka n'i denkɛ n b'a fɛ ka OTS ka lampadaire kura bɔlen dɔ d'i ma n'a y'i diya i ka butigi kɔnɔ hali ni courant tɛ yen nin mɛnɛ i k'a bila a banna. awɔ. ni. non
nin ko bɛ maliyɛn bɛɛ ye a ko bɛ maliyɛn bɛɛ ye n'i y'a sɔrɔ tile b'a charger courant b'a charger awɔ n bɛna d'i ma kuran foyi t'a la maakɔrɔ nin ye dugu dɔ de ye n'i donna dugu in kɔnɔ dɔrɔn i tɛ kuma fo k'i bɔ n'i donna dugu in kɔnɔ kumaden tɛ yen nka n'i bɔra i bɛ kuma o ye dugu jumɛn ye awɔ ɲɛgɛn kɔnɔna ye ɲɛgɛn yan e ko ɲɛgɛn ye mɔgɔw ka téléphone ci yɔrɔ ye bi n'i b'a fɛ ka fɛrɛ appel dɔw ma ala ka siw di merci beaucoup mais i b'a fɛ ka hôtesse ka lampadaire i ye caman sɔrɔ dɛ i ye kelen min na n bɛ ka caman sɔrɔ e b'a fɛ ka taa n'a bɛɛ caman sɔrɔ n'o ye caman sɔrɔ n b'o o de ka di i ye wa n bɛ dɔ di somɔgɔw i ma denkɛ ka ɲininkali ye min ye i b'a dɔn wa bisimila ko tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la tiɲɛ bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn ye o ye danaya ye danaya awɔ danaya mun y'o kɛ danaya ye danaya de bɛ se tiɲɛ na yɔrɔ awɔ danaya kɔni o bɛ se tiɲɛ na nin ye tiɲɛ ye mais nin n'anw ka jaabi tɛ kelen ye ala ka si d'i ma ha cɛw ka mun fo i denkɛ dɔw kana siran kana yɔgɔyɔgɔ n bi nɔgɔya dɔrɔn de k'i ma ye i y'a mɛn nin de ye hôtesse ka lampadaire kura bɔlen ye min ko bɛ maliyɛn bɛɛ ye tiɲɛ tɛ i bɛ nin ja dɔn courant b'a charger wa tile fana b'a charger n b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye i ka so o ka di ye nin ye fɛn dɔ de ye fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo fa t'a la ba t'a la nka a b'i wolo o ye fɛn jumɛn ye faden t'ale la ba t'a la nka a b'i wolo ne kɔni y'a kɛ wari de wari ya wari fa n'a ba ye waritigi yɛrɛ de ye o ala ka siw di n kɔrɔ i na mɛn basi la i ka denbaya i dɔgɔnin don n bɛna ne d'i ma n'i gɛnna nin ye hôtesse Usumani Traoré Sisan Wane nin y'a ka lampadaire ye i bɛ nin ɲɔgɔnna caman ye nka nin tɛ kelen dɛ e ka nin sɔrɔ bani i b'a dɔn ko danfara b'a ni tɔw cɛ n bɛn'o de d'i ma i ka taa n'a ye o ka di ye o ka di ye kojugu ɲininkali ye fila ye ɲininkali fɔlɔ i b'o dɔn wa nin ye dugu dɔ ye n'i donna a kɔnɔ kuma tɛ yen f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn ye n'i donna a kɔnɔ ayi kumaden tɛ yen f'i ka bɔ ma se k'o sɔrɔ tuma ala ka sugu ja a ye ɲi ja fɔ ɲi ja fɔ ala n terikɛ e ni ce an b'an ce basi t'i la i dɔgɔnin don n bɛ nin d'i ma n'i gɛnna nin ka di ye awɔ ka di n ye i labɛn bɛ awɔ n labɛnna i bɛ cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ 5 tɔgɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya bisimila Alasani 1 e bɛ ka taa cogo min na an tɛ bɔ yan o Arlanti t'a la o i b'a teliya de i b'a teliya de i b'a teliya de i bɛ ka taa cogo min na n'an tola tan an bɛ si yan dɛ a daminɛ a dasa kan i b'a teliya Alasani Ali Amadu an ka sira d'e ma n kɔrɔkɛ i jɔ ka ɲɛ i bɛ ka mun lajɛ i bɛ ka mun kala gɛrɛna dɔɔni e ni ce i ka denbaya basi t'i la i dɔgɔnin don n b'i ɲininka n'i gɛnna n bɛna hôtesse ka lampadaire kura bɔlen d'i ma i delila ka nin ɲɔgɔn na ye n delila k'a ye i ye minnu ye ni nin tɛ kelen nin ye marqué hôtesse ye a yeelen ka bon a si ka ca a bɛ charger courant na a bɛ charger panneau na n bɛna a bɛɛ d'i ma n'a ka di ye o ka di ye a ka di n ye kosɛbɛ a ka di n ye kosɛbɛ nin ye fɛn dɔ de ye faden t'ale la ba t'a la nka a bɛ wolo e nana ni cɛ ye ka kuma in yan o tɛ o ɲɔ tɛ ni ɲɔ kun don bi t'an sɔrɔ yan o cɛw ala ka sugu ja n terikɛ e ni ce basi t'i la n bɛna hôtesse ka ampulu kura bɔlen d'i ma chargeable don i bɛ nin ja dɔn wa ni courant tigɛla mɛnɛnen bɛ to yen a yeelen ka bon a si ka ca n'i ye nin d'i ma n'i y'a mɛnɛ i ka so i b'a la kale ko tile bɔn b'i ka so n bɛn'o de d'i ma a ka di ye i bɛ muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya muso 5 awa 1 Ajaratu fila i b'a teliya Ara 3 Aminata 4 n kɔrɔkɛ i ni ce n y'a dɔn basi t'i la i dɔgɔnin don kana siran kana yɔgɔyɔgɔ gɛlɛya tɛ yan i y'a mɛn nin de ye hôtesse ka lampadaire kura bɔlen ye min yeelen ka bon a si ka ca
courant b'a charger wa clé n'a ja bla clé la clé b'a charger ngoro ni tay ni gayna ko di o ka di ni ye dugu dɔ ye ni donna a kɔnɔ i ti kuma fo k'i bɔ a kɔnɔ ni donna dugu in kɔnɔ dɔrɔn kuma tɛ kuma tɛ fo n'i bɔra i tɛ se ka kuma a kɔnɔ yɛrɛ de i tɛ se ka kuma kɔnɔ fiyewu fo ni bɔra kosɛbɛ o seli ye seli n'i donna seli kɔnɔ i tɛ se ka kuma hali ni gɛlɛma nana i t'i bolo yɛgɛyɛgɛ a i tɛ se ka kuma dɛ o bolo ye o kuma daga bɛ seli la o kuma o n'i ye seli daminɛ kɔni i tɛ kuma fo seli ka ban fɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ ka na i ma ni den natɔ ye tasuma na i tɛ boli ka taa ta i bɛ kuma mɔgɔ k'a fɛ o bɛɛ y'i ma da ala la de tuma i bɛ to tasuma na i b'a to tasuma k'a minɛ mais ko dɔ bɛ se ka échapper o foyi t'a échapper i bɛ t'o minɛ de a sauver ni i bɛ kuma de n karamɔgɔ i bɛ kuma de kuma de b'o kisi o de ka di ala yɛrɛ ye i y'a mɛn mais o n'an ka jaabi tɛ kelen ye i y'a mɛn ka mun fo ala ka sugu diya merci beaucoup. n kɔrɔkɛ i sirankun wari baasi la lampadaire hôtesse filɛ nin ye i bɛ cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i bɛ taa n'a ye i b'a teliya cɛ 5. Ablaye kelen Amza fila Ngoro e ni ce aman ce basi t'i la basi foyi tɛ i dɔgɔnin don i b'o kalama kɔni awɔ n bɛna hôtesse ka ampulu chargeable d'i ma n'i gɛnna o ka di ye awɔ ka di n ye Mali drapeau couleur Mali drapeau i b'a dɔn awɔ n b'a dɔn a couleur bɛ cogo di bamanankan na couleur kɔrɔ ye di bamanankan na Mali drapeau fɔ n ye bamanankan na a couleur bamanankan na fɛ Mali drapeau couleur bamanankan na a bɛn'o de fɔ n ye verti o ye français bamanankan o ye français i bɛ taa ɲɛɲini ka na o ye bleu o ye bulalama o tuma bleu tɛ français n ko bleu fana ye français de ye yɔrɔ o ye français wayi nɛrɛmugulama Mali drapeau i b'a daminɛ a daminɛ de la ka taa se a laban ma couleur 3 tɛ couleur 3 tɛ awɔ a bɛɛ fɔ n ye bamanankan na bulalama e ni ce Oman ce basi t'i la baste o tɛ se k'an bolo filɛ chargeable kura bɔlen n bɛna d'i ma i bɛ taa n'a ye o ka di ye awɔ i labɛn bɛ i bɛ cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ 5 tɔgɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya i bisimila i b'a teliya Amadu kelen Alassane fila Ali Saba Ngoro i ni ce basi t'i la i dɔɔnin don n'i gɛnna n b'a fɛ ka hôtesse ka ampulu chargeable kura bɔlen d'i ma min yelen ka bon a si ka ca o ka di ye kojugu muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya Ajaratu kelen Asanatu fila i b'a teliya Alima Saba i jɔ la Ngoro e ni ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la n k'i dɔɔnin don n b'i ɲininka de n'i gɛnna n bɛ hôtesse ka ampulu chargeable kura bɔlen d'i ma min yelen ka bon a si ka ca hali ni courant tigɛla minɛnen bɛ to yen a minɛ i ka taa n'a ye i bɛ muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i ka taa n'a ye bisimila Alima kelen Awa fila Ajaratu Saba Alima i y'o fɔ sa i ye Alima fɔ o ne de ye Alima fɔ siɲɛ fɔlɔ la o tuma ala ka sugu diya Ngoro ani ce kɔri baasi t'i la i dɔɔnin don n b'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ hôtesse ka ampulu chargeable kura bɔlen d'i ma o ka di ye i labɛn bɛ i bɛ cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya Alassane kelen Amadu fila Amadu fila Alaye Saba Ali naani Amza a banna i gɛnna k'i gɛnna k'a mɛnna tuma i ka fɛn minɛ ka taa n'a ye taa ni nin ye merci beaucoup cɛ a sɛgɛnna o Serifula filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako 2nan kɛnɛ ye karamɔgɔ fana an ka yaala kɔnɔ jaabi min mana bɔ o yaala ninnu kɔnɔ an bɛ o jaabi dili kɛnɛ kan an bɛ le 17 juin 2026 Usman Traoré Sisawane a ka butiki belebeleba min filɛ Dabanani na i bɛ bolo Nimagala dugu ma Coyi
butigi min ni électronique minɛ fara batterie minɛnw kan a ɲuman sɔrɔ yɔrɔ kelen o tɛ se ka butigiw don ni y'an ye a ka butigi ba in kɔnɔ tuma an b'a ɲini ala fɛ ala ka sugu ja ala ka garisɛgɛ ɲuman di an'u ma karamɔgɔ Fane an ka ɲininkali dɔ bɛ o jaabila bi an ko nin ye so dɔ de ye ni jɔn b'a da la i bi mɔgɔw y'a kɔnɔ nka ni don n'a kɔnɔ i tɛ maaden ye o ye so jumɛn ye o jaabi o ye télé de ye n'i sigi bɛ télé ɲɛkɔrɔ i bi mɔgɔw ye télé kɔnɔ nka n'i donna télé kɔnɔ walima n'i ye télé vitre ci ka don a kɔnɔ i tɛ maa ye o de ye question in ye so min ni jɔn b'a da la i bɛ mɔgɔ ye nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ mɔgɔ ye o ye télévision de ye o tuma na o y'an ka ɲininkali o y'o jaabi o sɔrɔla an bɛ foli di bɛɛ ma ɲininkali wɛrɛ min b'an bolo an ko nin ye fɛn dɔ de ye faden t'a la ba t'a la nka a bɛ wolo o ma jaabi nin ye dugu dɔ ye ni don n'a kɔnɔ kumaden tɛ yen f'i ka bɔ n'i bɛ dugu in kɔnɔ i tɛ kuma nka n'i bɔra i bɛ kuma o fana ma jaabi an ko tiɲɛ a bɛ se fɛn bɛɛ la mais fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn o fana ma jaabi n'ala sɔnna a ma baara wɛrɛ émission wɛrɛ an bɛ tɛmɛ ni nin question ye ni ala ka jɛ ye karamɔgɔ Fane ala ka waati wɛrɛ jira an na OTS Usumani Tarawele Sisa Wane a ka butigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka suguw ja ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ ma wassalam merci beaucoup. Chuka